An minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na nin wagati in na an ka foli bɛ aw ye an b'a fɔ k'aw bɛɛ ni seli Ala ka san wɛrɛ jira an na ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ bi ye sibiri ye marisi kalo tile 21 san 2026 a y'aw bisimila ko kura Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Bi kunnafoniya daminɛna alamusa tɛmɛnen ni o bɛnna marisi kalo tile 19 ma san 2026 o kɛra selincini sali ye an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min na fɛn min ye silamɛw kɔni taara alabato yɔrɔw la ka dugawu don kɛ ani ka yafa ɲini kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɛn min ye an ka jamana kuntigi Général d'Armée Assimi Goïta ale ye selincini kɔni ɲɛnamaya Kuluba Palais ale kɔnɔna na min senfɛ fɛn min ye an ka jamana marabolo ɲɛmaa ni o ye Premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ale n'a ka ministre bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kofɔta in kɔnɔna na min senfɛ an ka jamana kuntigi Général d'Armée Assimi Goïta seliw bannen kɔfɛ a ye laseli kɛ yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka ka jamana kuntigi ka kɔrɔfɔ olu lamɛn ka sanga ni selifoli hukumu kɔnɔna ye. An bɛ Ala barikada Ala min ye bi don kɛrɛnkɛrɛnnen jira an bɛɛ la k'Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn ka foli bila Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan pour ka Premier ministre fo a n'a gouvernement mɔgɔw fo olu ye wulikajɔ kɛ sunkalo waati kɔnɔna la ka se an ka jamanadenw ma u sigiyɔrɔ la ka suntigɛ kɛ n'u ye u ye selira ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o ye fɛn min bɛ bɛn ko fɔ fɛn min bɛ ɲɛta ko fɔ fɛn min b'a to hali bi an ka sigi ɲɔgɔn kan an ka jamana basigi o b'o sabati cogo min na an bɛ Ala deli Ala min bɛ seko la an ye dugawu min fɛn fɛn kɛ dugawu min n'an ka hɛrɛ b'a la n'o bɛna jamana ka basigi n'o bɛna jamana ka lakana n'o bɛna jamanadenw ka bɛn ani sigikafɔ ye Ala k'o bɛɛ lasabati ani fana an k'an yɛrɛ dɔn parce que n'i yɛrɛ dɔn i bɛ da i yɛrɛ la i dar'i yɛrɛ la i dɛsɛ ko tɛ yen donc o hukumu fana kɔnɔna na an ye fɛɛrɛ caman bɛ sen na mun na ni basigi jamana kɔnɔ n'i y'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigiw bɛ wuli ka jɔ la su ani tile ka mun b'a to u bɛ se ka dakiri cogo min na jatigɛwale mɔgɔw la ka na ni basigi an ka jamana kɔnɔ o fana n'a ta o ta gouvernement ye fɛɛrɛ wɛrɛ kura sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to basigi bɛ na an ka jamana kɔnɔ parce que kɛlɛ bɛɛ tɛ muguci ye muguci waati bɛ yen muguci na yɔrɔ don mais a dɔw fana bɛ yen o ye mɔgɔw ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔna na an ye jamanadenw sigi n'a fɔ ma ko dialogue intermalien o kumana an kumana ni ɲɔgɔn cɛ k'an yɛrɛ ka fɛɛrɛw jamana wɛrɛ ka fɛɛrɛ tɛmɛ an yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw mun b'a to basigi bɛ se an ka jamana kɔnɔ bɛn bɛ na an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ani fana u bɛ wulikajɔ la mun b'a to taji bɛ na an ka jamana kɔnɔ a b'a dɔn jatigɛwale mɔgɔw bɛ ka gɛlɛya ta ka se jamanadenw ma mais olu bɛ ka wuli k'u jɔ mun b'a to taji a tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye Mali jamana ma jamana ko la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bɛɛ ni fana ka waati don kɛlɛ la sisan kɔni olu fana ka waati de bɛ yen sisan an b'a dɔn a ma nɔgɔ mais n'i ka waati sera i fana de bɛ i seko kɛ mun b'a to bɛɛ bɛ se ka seko sɔrɔ cogo min na donc an bɛ foli bila u la ka tasibila kɛ fɛn fɛn ɲin tora la sɔrɔdasi civil kan ka Ala deli Ala ka u dayɔrɔ suma ani an ka jamanaden minnu joginna Ala ka lafiya d'u ma ka Ala deli Ala min bɛ seko la Ala ka nin basigi jamana kɔnɔ Ala ka jamanaden bɛɛ kan bɛn ka ɲini Ala fɛ hali bi an ka laɲini min jamana ka yiriwali o ka lasabati ka foli bila an teriw la minnu b'an fɛ yan n'o jamana wɛrɛ mɔgɔw ye ka foli kɛnɛ bila Ala ka san wɛrɛ yira an na basigi kɔnɔna lakana kɔnɔna ani sɔrɔ kɔnɔna la. Mali finitigilakaw kɔni wulilen don ka jɔ sanga a n'a ka wagati fɛn mun ye malidenw olu bɛ seli la wagati min na an ka wolomasiri tabaw olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli ni ɲɛmajɔli la yaasa fɛn mun ye fasodenw olu bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔna na fɛn mun ye marisi kalo tile 20 tɛmɛnen san 2026 an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba ni o ye état major général des armées ale ye bataki kɛ ka jira k'a fɔ ko fɛn mun ye Kidali woroduguyanfan o fɛ an ka finitigilakaw ka pankurun kelenna bila o ka wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye u taara bɔ fɛn min ye jatigɛwale tigilama dɔw kan mun yɛrɛ tun b'a la k'an ka finitigilakaw tɛmɛntɔ ni u ka convoi ye u tun b'a fɛ ka binganiwale ta ni k'an ka finitigilakaw olu sɛgɛrɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni ye wulikajɔ sabati ni maa kofɔlen ninnu kama min senfɛ an ka wolomasiri tabaw ka sanfɛ pankurun kelenna bila ale ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ ni jatigɛwale tigilama ninnu bɛɛ lajɛlen na ani u bolofɛn ni waleya in kɔni kɛra Kidali marabolo ale kɔnɔna na an ka finitigilakaw fɛ an b'a fɔ Ala ka sebaya di an ka finitigilakaw ma yaasa fɛn min ye jatigɛwale
u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana fanta ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Nanzara jamanaw ka tɔnba mun bɛ wele ko Union Européenne olu ka wasaden ni o ye députéw kɔni ye olu ye faraɲɔgɔnkan kɛ marisi kalo tile 12 tɛmɛnen san 2026 faraɲɔgɔnkan mun senfɛ u ye kumakan dɔ bɔ ka ɲɛsin Niger jamana kɔni ma u y'a jira k'a fɔ ko Niger jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Mohamed Bazoum ko ale k'a bila teliyala ani wagati surun hukumu kɔnɔna na. Niger jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Mohamed Bazoum kabi ale ka fanga dafirila ale kɔni bɛ Niger marabaaw bolo kabi fanga dafiri fo kana se an bɛ wagati min na ko sisan o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye nanzaraw ka tɔnbakulu ni o ye Union Européenne ye ale kɔni ye bataki bɔ ka ɲɛsin Niger jamana marabaaw ma k'u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Mohamed Bazoum u k'a bila teliyala ani wagati surun hukumu kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na marisi kalo tile 19 tɛmɛnen san 2026 AES jamana saba kɔni bɔra ka Union Européenne ka nin bataki ninnu kɔni jaabi min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko Union Européenne bɛ ka waleya mun ta ni ka Niger jamana kɔni sɛgɛrɛ olu tɛna jɛn n'a ye wa u bɛ waleya in kɔn fo ka se a dan na. O kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ko Union Européenne k'a dɔn k'a fɔ ko AES jamanaw kɔni ka yɛrɛya bɛ u bolo u ka jamana mara ka d'u ye cogo min na u b'a kɛ ten min senfɛ ko b'a ɲini Union Européenne fɛ a ka AES jamana sabaw ka yɛrɛya bonya k'olu kɔni tɛna u ka kunnafoniya in ta bala wa u tɛna baara kɛ ni a ye. An bɛ taa Bɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan jatigɛwale tigilamaw ka binkani wale o bɛ ka caya Bɛnɛ jamana ale kɔnɔna na ka ɲɛsin Bɛnɛ finitigilakaw olu ma marisi kalo tile 19 tɛmɛnen Côte d'Ivoire finitigilakaw ka ɲɛmaaba dɔ ani fo ka taa se Faransi finitigilakaw ka ɲɛma ani Bɛnɛ finitigilakaw ka ɲɛma ni o ye chef d'état major général des armées olu kɔni farala ɲɔgɔn kan marisi kalo tile 19 tɛmɛnen yaasa u bɛ se ka sigi ka kuma ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka binganiwale calen Bɛnɛ jamana ale kɔnɔna na min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ale ni Faransi u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin Bɛnɛ jamana ma yaasa a bɛ se ka fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw olu kɛlɛ cogo min na ka bɔ Bɛnɛ jamana ale kɔnɔna na. An b'an ka bi kunnafoniya olu kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ ale bina kun kan a dogolen tɛ maa la k'a fɔ ko CAF ni o ye Confédération Africaine de Football ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko Sénégal ye coupe mun ta CAN 2025 senfɛ Maroc ka olu fɛ yen nɔ ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ ka sanga ni Sénégal ka ntolancilaw kɔni bɔlen terrain kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye ni ka coupe kɔni minɛ Sénégal jamana la k'a di Maroc jamana o kɔni ma o kunnafoniya ninnu dilen kɔfɛ marisi kalo tile 20 tɛmɛnen fɛn min ye Marokɛnw ka ntolancila mun ni a bɛ wele ko Achraf Hakimi ale kɔni bɔra ka kuma ka sanga ni nin waleya in kɔni ye a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ bɔ k'a jira fɛn min ye coupe min ni CAF kɔni bɛna minɛ Sénégal la k'a di Maroc ma ko ale kɔni tɛna kɛ coupe in na fiyewu wa ale b'a jira k'a fɔ ko Sénégal ye coupe mun ta u ka jamana kɔnɔna na ko Sénégal kɔni ye olu ci ntolanci yɛrɛ senfɛ mun ni papier kana tɛ kelen ye min senfɛ a y'a ko k'a b'a ɲini a kɔni ntolanci ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka ale bɛ ka waleya mun ta ka ɲɛsin fɛn min ye coupe ko in yɛrɛ kɔni ma ko bɛɛ lajɛlen ka taa o sira fɛ a y'a jira k'a fɔ ko a ka foli bɛ Sénégal jamana ye u kɛlen na ka coupe in ta u ka jamana ale kɔnɔna na. Aw minnu tun sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na ne bɛ datigi kɛ an ka bi sibiri kunnafoniyaw la min na sera aw ma aw denkɛ a n'aw balimakɛ fɛ Yaya Jue Samake an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.